Tarata Afrikalo kile muga ani konoton samba fila ani muga anduru DMS-TV channel muso oni che oni yatuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanubagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sani an ka da sigi an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni na carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyara la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Sibiri tɛmɛnen Afrikalo kile muga ani wɔɔrɔ sanba fila ani muga ani duuru an ka Mali parti politique ma olu yɛrɛ kɔni ye jɛkulu former u taara meeting yɛrɛ kɔni kɛ maison de la presse yɛrɛ kɔnɔ meeting min yɛrɛ kɔni senfɛ u y'a wajibi an ka autorité ma yɛrɛ kɔni kan komi yɛrɛ kɔni an ka constitution ko autorité yɛrɛ kɔni ka u labato an ka jamana charte politique relecture ko baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa b'a wajibiya yɛrɛ kɔni ko politique maa minnu yɛrɛ kɔni nɛlen bɛ kaso la autorité ma yɛrɛ kɔni fɛ ko b'a wajibiya ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni labila Alamisa tɛmɛnen Afrikalo kile muga ani naani sanba fila ani muga ani duuru an ka jamana kalanko maaw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ doye kɔnɔna na kalan kan dun kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na complexe scolaire et universitaire Banyele Jara ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Dumazana Nafaji quartier de kɔnɔna na olu ka écoleden dɔ yɛrɛ kɔni min kun bɛ terminal yɛrɛ kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni i yɛrɛ faga école kuru kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna Juma tɛmɛnen Afrikalo kile muga ani duuru sanba fila ani muga ani duuru ka Niger olu ka finitigiw yɛrɛ kɔni to patrouille la Tilaberi mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko Bamaciwale maaw u kɔni attaque kɛ ni ka ɲɛsin Niger ale ka finitigiw ma wale min kɛra sababu ye ni ka Niger ka finitigi maa 12 de bɔnɛ a nin na Uganda président ale yɛrɛ kɔni ye interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ interview min kɔnɔna na a bɛ Occident maaw yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin maa nin yɛrɛ de kɔni Ukraine bila fili la ani Russie ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Occident maaw yɛrɛ kɔni u tɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn wa kɛlɛ min yɛrɛ kɔni tɛ u senna yɛrɛ kɔni u ye u sen don o la yɛrɛ kɔni k'a sɔrɔ u kun kan ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni ba nka u ye Ukraine yɛrɛ kɔni bila fili yɛrɛ la k'a sɔrɔ Occident maaw olu yɛrɛ kɔni kun man kan tɛ ka parti pris yɛrɛ kɔni kɛ nin kunnafoniba de bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Kunun tɛnɛ Afrikalo kile muga ani seegin sanba fila ani muga ani duuru o kun ye parti politique maaw yɛrɛ kɔni olu ka charte relecture kuncɛ laban min yɛrɛ kɔni kun nana kɛ an ka Bamako kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kun ye o daminɛ de ye a yɛrɛla k'a fɔ ko ka kɔn o yɛrɛ kɔni ye sibiri tɛmɛnen Afrikalo kile muga ani wɔɔrɔ sanba fila ani muga ani duuru parti politique tɔn maa caman yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa meeting dɔ yɛrɛ kɔni kɛ maison de la presse la walasa ka se ka kuma parti politique maaw yɛrɛ kɔni ka charte relecture ko kumaw yɛrɛ kɔni kan nin meeting yɛrɛ kɔni senfɛ parti politique maaw o b'a wajibiya k'an ka jamana constitution ko autorité yɛrɛ kɔni ka o labato an ka sariyaw pluralisme démocratique ko ka olu yɛrɛ kɔni labato wa b'a wajibiya autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko politique maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni datugulen bɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin maa ninnu yɛrɛ kɔni labila o wagati kelen yɛrɛ kɔni na an ka jamana sifinnaka dɔw yɛrɛ kɔni olu ka jɛkulu fɛnɛ bɛ ka a wajibiya an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni kan k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka parti politique ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na parti politique maa yɛrɛ kɔni ka déclaration kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko charte des partis politiques olu ka relecture minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ région kɔnɔnaw la ko parti politique maaw yɛrɛ kɔni sen ma don o ko la wa u bɛ autorité maaw dénoncer o ko in fɛnɛ na parti politique maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko yɛrɛ de kɔni na olu yɛrɛ kɔni bolo ɲɔgɔn ye minnu yɛrɛ kɔni kɛra région kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni na jaabi minnu bɔra o ɲɔgɔn yew la ko yamaruya foyi yɛrɛ kɔni tɛ o maa ninnu ka o jaabiw yɛrɛ kɔni bolo ni ka n'a fɔ k'u bɛna parti politique yɛrɛ kɔni ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na parti politique maa ninnu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin u ka militants bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u bɛɛ lajɛlen k'u pɛrɛn yɛrɛ kɔni walasa don n'a nataw yɛrɛ kɔni na parti politique maa minnu yɛrɛ kɔni mana na kɛwale minnu kɛ u ka militants u ka u sen don o kɛwale baara ninnu na parti politique maa minnu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko relecture de la charte des partis politiques maa yɛrɛ kɔni o phase nationale minnu yɛrɛ kɔni nana kɛ Bamako kɔnɔna yan kɔni k'olu yɛrɛ kɔni nana u tulo ma jɔ o ɲɔgɔn ye jaabi nin yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni o jaabi nin yɛrɛ de kɔni bɔra u bɛna na calendrier dɔ yɛrɛ kɔni bɔ u bɛna kɛwale minnu kɛ minnu nana ɲɛfɔ o calendrier in kɔnɔna na ko wa k'u bɛ segin ka sinsin a kan ko kura ye o ye laɲini minnu yɛrɛ kɔni kɛ an ka état major politique yɛrɛ kɔni fɛ ko wa u b'a laɲini o maa kelen yɛrɛ kɔni fɛ assise nationale de la refondation yɛrɛ kɔnɔ recommandation minnu yɛrɛ kɔni kɛra u b'a fɛrɛ kɛ ko recommandation nin yɛrɛ kɔni labara nin kuma nin yɛrɛ kɔni fɔra Omar Ibrahim Touré de fɛ ni ale ye Alliance pour la République olu ka président yɛrɛ de kɔni ye ko o don kelen yɛrɛ kɔni na ni o kɛra sibiri tɛmɛnen Afrikalo kile muga ani wɔɔrɔ sanba fila ani muga ani duuru parti politique maa yɛrɛ kɔni ka jɛkulu olu tilalen u ka meeting yɛrɛ kɔni na an ka jamana kɔnɔna na jeune leader dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni
ni ka taa u ka meeting kɛ o salle kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min bɛ maison de la presse la wa o jeune leader yɛrɛ kɔni ka meeting yɛrɛ kɔni senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko an ka parti politique maa ninnu yɛrɛ kɔni u ka meeting senfɛ u ye déclaration min yɛrɛ kɔni kɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ o déclaration ninnu dénoncer de ni jeune leader yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ an ka furancɛ fanga maa ninnu yɛrɛ kɔni ye o y'a yira k'a fɔ ko relecture de la charte des partis politiques minnu yɛrɛ kɔni nana kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni o ye a phase nationale ye ni o ye laban yɛrɛ kɔni ko olu jeune leader maa ninnu yɛrɛ kɔni olu b'a yira k'a fɔ ko parti politique cili yɛrɛ kɔni ko olu bɛ o yɛrɛ de kɔni lafasa ko an ka jamana jeune leader maa ninnu yɛrɛ kɔni u bɛ u ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ma ko wa u b'a laɲini autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ relecture de la charte des partis politiques yɛrɛ kɔni olu ka phase nationale minnu yɛrɛ kɔni nana kɛ jaabi minnu nana bɔ olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko autorité maaw u ka o jaabi ninnu yɛrɛ de kɔni labaara ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ kɔni hakilinata yɛrɛ kɔni ye min ye o laban yɛrɛ kɔni na o de ye ko ka parti politique yɛrɛ kɔni ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni jeune leader ninnu yɛrɛ kɔni u bɛ kangari kɛ ni ka ɲɛsin an ka parti politique maaw yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye basigibaliya yɛrɛ kɔni nalen an ka Mali jamana kɔnɔna na u bɛ kangari kɛ parti politique maaw yɛrɛ kɔni o baaraw la ko wa article démocratique 91 na yɛrɛ kɔni u bɛ kangari kɛ parti politique maa ninnu yɛrɛ kɔni k'u kana na o article yɛrɛ kɔni ta k'o kɛ kɛlɛkɛfɛn yɛrɛ kɔni relecture de la charte des partis politiques o yɛrɛ kɔni phase nationale ni o yɛrɛ kɔni kun nana cɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni daminɛna kunun tɛnɛn avril kalo tile 28 san 2025 ko wa a kun bɛ cɛ bi tarata avril kalo tile 29 san 2025 a yɛrɛla k'a fɔ ko ni phase nationale yɛrɛ kɔni banna jaabi minnu yɛrɛ kɔni nana b'u la o jaabiw yɛrɛ de kɔni nana labaara dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini yɛrɛ de kɔni jaabi ninnu yɛrɛ kɔni mana ban parti politique o yɛrɛ kɔni ka ci nka min ye parti politique maaw yɛrɛ kɔni u bɛ ka wajibiya an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana constitution ye ko ka o yɛrɛ kɔni labato wa u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ parti politique ka maa minnu yɛrɛ kɔni nalen bɛ autoritéw bolo kaso la ko ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni labila sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 26 san 2025 alliance démocratique pour la paix ni o ye ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni ni parti politique tɔ ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ jɛyali yɛrɛ kɔni kɛ ko parti politique maaw yɛrɛ kɔni meeting min kɛ o sibiri kelen yɛrɛ kɔnɔ ni o kɛra maison de la presse yɛrɛ kɔnɔ na k'a yirala k'a fɔ ko ADP Maliba maaw olu yɛrɛ kɔni ka membre dɔ tun bɛ nin meeting kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ na ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni u bɛ jɛyali yɛrɛ kɔni kɛ u ka nin membre ko in yɛrɛ kɔnɔ na u b'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔli min yɛrɛ kɔni taara nin yɔrɔ kofɔli in na ko o ni olu yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni talen ni meeting kɛyɔrɔ in na ni ka taa fɔ ko a ye olu yɛrɛ kɔni ka membre dɔ yɛrɛ kɔni ko o situation yɛrɛ kɔni na olu kan ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ walasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko yɛrɛ kɔni na ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni ka communiqué kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko parti politique maa ninnu yɛrɛ kɔni taara nin meeting min kɛ maison de la presse la k'olu yɛrɛ kɔni bɔra nin meeting ko in yɛrɛ kɔni kalama bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ de kɔni ka voix de presse senfɛ k'olu y'a ye k'a fɔ parti politique maa ninnu yɛrɛ kɔni o ka nin meeting yɛrɛ kɔni senfɛ u ye maa dɔ yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ ko o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni ka vice président ye ko komi u ye nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ta ni ka o yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ ko o ye ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni ka vice président ye ko wa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sen donnen ni meeting kofɔlen yɛrɛ kɔni na o bɛna na ni hakilina min ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni na ko ko yɛrɛ de kɔni sababuya la ADP Maliba maaw olu ka direction maaw u bɛ u hakilina ani u jɔyɔrɔ ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɔ ni maa kofɔlen kan tagalen yɛrɛ kɔni na ni meeting kofɔlen kɛyɔrɔ in na ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni u bɛ sinsin a kan ko min yɛrɛ kɔni ye an ka jamana constitution ale ni an ka assise nationale de la refondation recommandation minnu bɔra o kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o jaabiw de kɔ wa parti politique maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ sinsin a kan ko fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka na ni jamana ye jamana min bɛ a ka sariyaw yɛrɛ kɔni labato k'olu bɛ o initiative ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen jukɔrɔma dɔn ko nka min yɛrɛ kɔni olu ka maa dɔ yɛrɛ kɔni ka wuli ni a ka titiri yɛrɛ kɔni ka taa i sen don baara dɔw yɛrɛ kɔni na ko olu fana tɛ jɛn ni o ko in yɛrɛ kɔni ye ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni bɛ sinsin a kan k'olu ma maa si wuli ka bɔ u ka parti politique yɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka t'i sɛgɛn nin meeting kɛyɔrɔ in na ka kuma ADP Maliba maaw tɔgɔ la ko yɛrɛ de kɔni na ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sera nin meeting kɛyɔrɔ in na a ye kuma minnu fɔ a ye kɛwale minnu kɛ ale ni fɛn fɛn yɛrɛ kɔni fɔra meeting yɛrɛ kɔni bannen ko o kuma yɛrɛ kɔni ni olu ka parti politique yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko yɛrɛ de kɔni na o bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni la kunnafoniya ko ni maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni taara nin meeting kɛyɔrɔ in na ni ka taa kuma
ADP Maliba ma yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ADP Maliba ma olu ma ci ni baara in yɛrɛ kɔni na ko wa a ye kuma minnu fɔ a ye kawale minnu kɛ ale ni conférence in yɛrɛ kɔni bannen fɛn fɛn yɛrɛ kɔni fɔra a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko o ko nin yɛrɛ kɔni si ma bɔ ADP Maliba ban yɔrɔ la wa u sema don a baaraw si communiqué kelen yɛrɛ kɔnɔ ni parti politique man yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an ka jamana constitution ale ni assise nationale de la fondation yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma minnu yɛrɛ kɔni bɔra olu la min ye démocratie ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o décision ninnu de bato ko yɛrɛ de kɔni na olu parti politique man yɛrɛ kɔni olu bolo kumaɲɔgɔnya yɛrɛ de kɔni bɛ nin ko in ɲɛnabɔ wa sanga ani wagati olu bɛ fanga di kumaɲɔgɔnyaw de ma ADP Maliba ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maaw ka danaya bɛ se ka taga da parti yɛrɛ kɔni kan o b'a sɔrɔ parti politique in ale ka fonctionnement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na parti politique kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o k'a sɔrɔ u b'o baaraw yɛrɛ kɔni ta sɛbɛn la ale ni diɲɛma yɛrɛ kɔni ɲɛna o bɛ décision minnu yɛrɛ kɔni ta o décision ni u bɛ min yɛrɛ kɔni fɔ fan bɛɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛ kelen ye de o yɛrɛ de kɔni na ADP Maliba ma yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko parti politique man yɛrɛ kɔni taara kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ni meeting kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na kuma in ni olu yɛrɛ kɔni tɛ ɲɛsira la wa olu ma maa si yɛrɛ kɔni lawuli u tɔgɔ la ni ka taa i sen ni meeting kɛyɔrɔ in yɛrɛ de kɔni na ko yɛrɛ kɔni na maa min yɛrɛ kɔni taara i yɛrɛ yira ni meeting kɛyɔrɔ in na i n'a fɔ ko ale ADP Maliba ma yɛrɛ kɔni ka vice président yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni ma a bila ka taa wa ni ma ko fɔlen a ye kuma minnu fɔ a ye kɛwale min yɛrɛ kɔni kɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'a ma kuma ADP Maliba maaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Bamakɔ communauté éducative olu yɛrɛ kɔni bɛ don i la ka d'a kan alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 24 san 2025 complexe scolaire universitaire Banyele Jara olu ka terminal école dɔ yɛrɛ kɔni i yɛrɛ faga écoleso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka écoleso ma ale ni écoleden yɛrɛ kɔni sɔnmaw yɛrɛ kɔni dusu kasi wa kunnafoni fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni carila a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni ka olu y'a bisigiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni y'a to ni ma kɔfɛlen ale i yɛrɛ faga yɛrɛ kɔni ko ka d'a kan ko dépression familiale yɛrɛ de kɔni kun bɛ y'a la surtout yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wagati min ni ma kɔfɛlen ale yɛrɛ kɔni bɛ i yɛrɛ faga o y'a sɔrɔ sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 9 ka sanga ni miniti 10 bɔɲan kɔ de kun bɛ yen nɔ o témoin kelen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko Awa Jara ale yɛrɛ kɔni bɔra classe yɛrɛ kɔni kɔnɔ ne ka taga yɔrɔ dɔ la a wulila ne ka taga écoleso sanfɛla yɛrɛ kɔnɔ na wa maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko a tɛmɛna minnu yɛrɛ kɔni na maa si kun t'a dɔn k'a fɔ a bɛna taa min yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan maa m'a bisigiya n'a ye k'a fɔ k'a bɛna taa i yɛrɛ fili ka bɔ sangaso in sanfɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Awa Jara ale yɛrɛ kɔni selen sanfɛla yɛrɛ kɔnɔ na a ye i fili ka bɔ écoleso yɛrɛ kɔni sanfɛla la fo duguma yɛrɛ kɔnɔ ko in yɛrɛ kɔni kɛlen o y'a sɔrɔ écoleden dɔ ale ni administration maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ cours kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni ko in ye o si ma se ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bali ka a ka wale yɛrɛ kɔni kɛ wale yɛrɛ kɔni kelen secours maaw yɛrɛ kɔni wele olu teliya ka na yɛrɛ kɔni nka olu yɛrɛ kɔni nalen k'u ma se ka foyi yɛrɛ kɔni kɛ a ko ɲɛ kan ka d'a kan u nana wagati min yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ nin ma kofɔlen ale yɛrɛ kɔni ni bɔra la ka d'a kan Awa Jara kabini ale yɛrɛ kɔni i fili ne ka jigin duguma yɛrɛ kɔni wagati damadɔni o kɔfɛ yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni fatura ni écoleden kofɔlen yɛrɛ kɔni kelen ne ka i yɛrɛ fili ka bɔ ni étage yɛrɛ kɔni sanfɛ o walen kɔfɛ o kelen k'a ka sagi kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna ye o y'a ye k'a fɔ a kun ye lettre dɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn a yɛrɛ kɔni tɛgɛ la lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ ka kanbɛnda yɛrɛ kɔni kɛ a somɔgɔw ye o y'a yira k'a fɔ ko lettre yɛrɛ kɔni kalannen o kɛra sababu ye ni maaw yɛrɛ kɔni bɔra kalama dɔɔni ko min yɛrɛ kɔni y'a to Awa Jara ale taara i yɛrɛ fili ka bɔ sangaso yɛrɛ kɔni sanfɛ ni lettre kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Awa Jara ale kun bɛ ka kuma ne ka ɲɛsin a ba yɛrɛ de kɔni ma lettre yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Awa Jara kanu min yɛrɛ kɔni bɛ a dusukun na ne ka ɲɛsin a ba yɛrɛ kɔni ma a bɛ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ wa a bɛ yafadeli kɛ a ba yɛrɛ kɔni fɛ wa a b'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko bana dɔ yɛrɛ kɔni bɛ a kɛmɛ ni ka i muɲu bana min yɛrɛ kɔni kɔrɔ wa Awa kɛrɛfɛmaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko bana in yɛrɛ kɔni kun tɛ bana ye min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka Awa yɛrɛ kɔni sɛgɛn kosɛbɛ ko wa a kun bɛ ka a bali yɛrɛ kɔni k'a ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na Banyele Jara directeur général ale yɛrɛ kɔni bɛ lettre kɛ lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kuma Banyele Jara écoledenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la u b'u ka condoléance dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Awa Jara ale sɔnmaw yɛrɛ kɔni ma wa Banyele Jara direction ma yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Awa Jara ale yɛrɛ kɔni kun bɛ écoleden min kun bɛ terminal science exacte yɛrɛ kɔni na ko wa olu Banyele Jara ma yɛrɛ kɔni olu pɛrɛnnen don ka collaboration tɛmɛ u ni autorité ma yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa nin ko in yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ka se ka a jɛya ka taga fɛ kɔnɔ Awa Jara yɛrɛ kɔni fatulen o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka jamana kalanko yɔrɔ fanfɛla yɛrɛ kɔni na maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka réaction yɛrɛ kɔni cayara o de kɔni na dɔw y'a laɲini écoleden somɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka to ka an janto an ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni na an ka to ka u lamɛn k'aw ka kɛwalew yɛrɛ kɔni jateminɛ ka d'a kan min ye Awa Jara ko dépression yɛrɛ de kɔni kun bɛ ale yɛrɛ kɔni kan dɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni ni maaw yɛrɛ kɔni kun ye a jateminɛ yɛrɛ kɔni ko u kun bɛ se ka a bali ne ka nin ko in yɛrɛ kɔni kɛ o de kɔni na DMS TV maaw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ Awa Jara yɛrɛ kɔni k'Ala ka badabadali dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya ni ma kɔfɔlen ye
Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na. Banbaci walima olu kɔni attaque dɔ kɛ ni ka ɲɛsin Niger ale ka finitigiw ma minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ patrouille la Tilaberi mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni attaque yɛrɛ kɔni senfɛ Niger ale ka finitigi maa 12 olu yɛrɛ de kɔni bɔnɛna u ni na. Juma tɛmɛnen Afrikalo tile 25 san 2025 Niger ale ka force de défense et de sécurité ma olu kun bɛ mission de sécurisation dɔ la ko mission de sécurisation yɛrɛ de kɔni senfɛ banbaci walima yɛrɛ kɔni nana attaque kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka finitigiw ma. Niger ka force armée ma yɛrɛ kɔni ka communiqué kɔnɔna u b'a perepere k'a fɔ ko banbaci walima k'u kun kɛmɛ ni ka u dogo campement civil yɛrɛ de kɔni cɛla ko u balila yɛrɛ de kɔni ka offensive yɛrɛ kɔni fili Niger ale ka ni patrouille ma yɛrɛ kɔni ma ko nka patrouille ma u ka cɛsiri ani u ka baara kɛ kɔni ma u fɛnɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka banbaci walima yɛrɛ kɔni bali u ka wale na kala ka ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛmɛna groupe fila ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa Niger ka finitigiw olu yɛrɛ kɔni continuera ni ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ banbaci walima yɛrɛ kɔni fɛ fo ka taa fɔ renfort terrestre et aérien ma yɛrɛ kɔni nalen yɛrɛ kɔni Niger finitigiw olu cɛsiri banbaci walima yɛrɛ kɔni kama ko nka kɛlɛ yɛrɛ kɔni senfɛ min tɛmɛna Niger ale ka finitigiw ale ni banbaci walima yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla Niger ale ka finitigi 12 boyan kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ko kalo kelen kɔnɔna na ni ko a siɲɛ 2 yɛrɛ de kɔni banbaci walima olu bɛ taa attaque yɛrɛ kɔni kɛ Tilaberi mara kɔnɔna na la ko marsi kalo tile 22 tɛmɛnen maa marafɛntigi don olu yɛrɛ kɔni taara bin kani wale kɛ ni ka ɲɛsin Fambita village ma yɛrɛ kɔni ma ne ni yɛrɛ kɔfɔlen ale bɛ Tera département de kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni Niger ale ni Burkina frontière yɛrɛ kɔni ma jan ɲɔgɔn na o attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ Niger ale ka finitigi ma u ye bila officiel min yɛrɛ kɔni fɔ o de kun ye ko maa marafɛntigi ni u ye civil maa 44 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na ko wa ni maa 44 yɛrɛ kɔni u ye olu yɛrɛ kɔni faga o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ seli la dɔw fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ sugu kɔnɔna na ko nka Niger ka finitigiw olu yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔnɔna walasa banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni ni wale jugu nin kɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni nana minɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna wa Niger ka autorité militaire ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ halisa Niger finitigiw olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don banbaci walima yɛrɛ kɔni bɔnɛni na u ni na cogo min jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana yɛrɛ kɔnɔ. Uganda président ni o ye Yoweri Museveni ye ale kɔni interview dɔ kɛ kunnafoni sira dɔ yɛrɛ kɔnɔ interview min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko puissance occidentale ma yɛrɛ kɔni u bɛ ɲɛnawoloma minnu yɛrɛ kɔni kɛ kɛlɛw kɔnɔna na u bɛ dɔ défense tali min yɛrɛ kɔni kɛ ko o wale nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka problème ba yɛrɛ de kɔni cause wa a bɛ tila k'a yira k'a fɔ ko ni puissance occidentale nin yɛrɛ kɔni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna na ko olu yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni kɛlɛ in ye wa Uganda président yɛrɛ kɔni a bɛ Occident maaw yɛrɛ kɔni ɲɛki kosɛbɛ k'u b'u k'u sen don kɛlɛ la u sen tɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni na kɛlɛ min tɛ u ɲɛsira la fɛnɛ ko wa u bɛ ka Ukraine yɛrɛ kɔni bila fili la kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a sɔrɔ Occidentaux man yɛrɛ kɔni u man kan tɛ ka maa si yɛrɛ kɔni lafasa u ka tilenya maa fila nin bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla de la ko puissance occidentale man yɛrɛ kɔni u bɛ fili caman yɛrɛ kɔni kɛ k'ala an ka farafinna kɔnɔna na yan nɔ u bɛ ka problème ba yɛrɛ de kɔni lase anw ma kala ka ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra farafinna kɔnɔna na yɛrɛ dɔrɔn maa min yɛrɛ kɔni jo t'a la u bɛna na o tigi de défense ta a bɛ misaliya yɛrɛ kɔni ta k'i n'a fɔ Ukraine yɛrɛ kɔni ka kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Ukraine ni Russie ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛlen olu y'a f'u ɲɛna yɛrɛ kɔni k'u ka fan fila bɛɛ yɛrɛ kɔni lamɛn u k'a lajɛ maa min jo t'a la u k'a lajɛ maa min jo b'a la fɛnɛ ko nka u ma sɔn ka maa si yɛrɛ kɔni lamɛn u kɔni ye u ta kɛ dɔ défense tali ye ka dɔ fɛnɛ t'o de ye Yoweri Museveni ale y'a yira k'a fɔ ko ni ye wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni la Ukraine ale ni Russie ni bɛɛ lajɛlen kun ye jamana kelen yɛrɛ de kɔni ye ko a bɛ misaliya yɛrɛ kɔni ta i n'a fɔ kɛlɛ min bɛ Ukraine ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la k'a kɛ i n'a fɔ o ye u furusa de ye a bɛ misaliya yɛrɛ kɔni ta ko ni mɔgɔ yɛrɛ kɔni furulen don ni furusa yɛrɛ kɔni nana kɛ aw bɛ sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ ko Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na puissance occidentale ɲɛnu kun ka dɔ yɛrɛ kɔni défense ta ka dɔ to yen nɔ u kun kan ka u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ Russie ale ni Ukraine ninnu yɛrɛ kɔni farala ka bɔ ɲɔgɔn na wagati min yɛrɛ kɔni na ka o kɛ i n'a fɔ divorce n'o y'a sɔrɔ o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni ni o kɛra a kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na ko puissance occidentale ma ninnu u kun kan ka u yɛrɛ ɲininka o ko in de la baara de kɔni na a bɛ Occident maaw yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ k'u tɛ ka Russie ka argument yɛrɛ kɔni lamɛn yɛrɛ baara de kɔni na Uganda président ale yɛrɛ kɔni bɛ puissance occidentale ma yɛrɛ kɔni a bɛ u ɲaki kosɛbɛ yɛrɛ kɔni a b'a yira k'a fɔ ko man yɛrɛ de kɔni bɛ ka Ukraine bila fili yɛrɛ kɔni na ka d'a kan u tɛ kow yɛrɛ kɔni ɲɛɲini k'o dɔn kɛlɛ min yɛrɛ kɔni tɛ u ɲɛsira la u da tɛ min na u b'u sen don o ko la u tɛ kow yɛrɛ kɔni ɲɛɲini n'u nana daminɛ fɛnɛ u b'u ta kɛ maa min yɛrɛ kɔni jo t'a la u bɛ o yɛrɛ de kɔni défense ta o yɛrɛ de kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Ukraine an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko puissance occidentale ma olu yɛrɛ de kɔni nɔ ye nin baara in ye ka d'a kan u bɛ ka Ukraine bila fili la de
Kunu tene Afrikalo kile muga ani sheki samba fla ani muga anduru. Yemen jamana konna na autisme nu yere kon bele olu be lasili yere kon ke ko America misil do fili yere kon ni kanyashi batima do yere kon mami konna na Franfi migrant do yere kon kumbendo ko o misil fili yere kon kela sabeni kama bisaba anduru de bone anina. Oya ya kafo ko America ni misil yere kon filani kata sada ville konna na yoro yere kon be Yemen no ya fa felarilla. Autisme yere kon be sisia kan ko ni misil mun yere kon filani kata Yemen jamana yere kon konna na ko misilin yere kon filla avion de guerre américain do de fait ko misilin yere kon jigina centre d'hébergement do yere kon konana yere kon yoro la migrant franfiu de kumbe no ko bâtiment ko fale konana ma bisaba andu were de kon fatura ko sabu ke ni misil filin yere kon ko ame wakati mina fa ko bi ma bisaba fene be no olu yere kon tunne do ko nga Yemen équipe de défense civile mo yere kon alisa olu yere kon be ga sege libaro yere kon ke o be nyinenu yere kon na wala sa mamunu yere kon tunne yere kon flekala je nu siraka o man yere koni ale ni mamunu yere kon be bokomun yere kon tumani ube unina ka fereke ka o man yere kon labo ka soro pashima o soro yere kon akilna jigina marsi kalo kle wolu vlate mene yere kon utisi man yere kon ila sidike ku kle nani yere de kon di Israel mo yere kon ma ko kle nani yere kon na Israel mo ba fere bela jilere kon latige debe mun yere kon de ga do ne ka ta bande Gaza kon na ka fere latige de men ka se usero la kono kle nani yere kon da fa Israel kon ma son yere kon ma Israel ka dala ka fo ku yere kon be ga offense film yere kon ke ni ka ta Israel jamana kon na ko utissimo be continuer ni o baran ni wala yere kon ko fe Donald Trump ni ale États-Unis jamana nyama ale fane la selike marsi kalo kleta anduru akabalo no siroka Donald Trump ba ira ka fo ko ale kone ordre di aka finiti ku yere kon ma ko offensive do yere conflict kata si utissuma ni yere kon be Yemen marade kon nana a kon ira la ka fo ko ni marsi kalo kleta anduru temene yere kon États-Unis ale frapo munu ke ni kata se Yemen jamana yere kon konana ko frapo ka chani frapo ba kele ko wa Donald Trump ka mo yere kon ni frapo mkene ka se Yemen jamana yere kon konana o frapo kera saweni ka mo keme fla antan ani wolo vla yere kon bone anina ko wa ni ma keme fla antan ani wolo vla yere kon na o chama ye muso alen de yere kon ko wa frapo ni fene kon kera saweni ka mo keme na ni bisaba ani woro ka olu yere kon joki to jugu yere kon na nga utisi man yere kon o bela seli yere kon ke ko États-Unis ka mo yere kon e frapo kuro yere kon ke ni ka nyashi hébergement yere do yere kon mamun yere kon konana farafina migrant do yere kon be ko wa kera saweni ka ma bisaba anduru bone unina ko wa mo bisaba yere kon tunne fene do ambe wakati mi ina fa ko bi ko nga ube ka nyini ni yere kon ke wala saka siga ni ma ko fale ni chuma temene Afrikalo kle muga anduru samba fla ani muga anduru aka mali jamana kono de do mi yere kon sigero bembe France yere kon ma ayirala ka fo ko ma do yere kon tarani yere kon fagani muru misiri yere kon konnana susu yere kon ka koro fo yere konna koni ma yere kon tarani ma ko fali yere kon faga asoro Abubakar ni ale anka mali jamana kono de do ale yere kon kumbeka misiri yere de kon doshi misiri mi yere kon to ko Khadija ko wa kumbeka misiri yere kon doshi nyani juma seli yere de kon che ayirala ka fo ko mam yere kon ni Abubakar yere kon faga abisiyale lo ka fo koni ma ko fali ale kon ni Fransi jamana kono de do ko wa ashibe samuga andon boya ko yere de kon konana wa yela ka fo koni ma ko fali ale yere kon kile ka wali juke ayere de kon ni wali yere kon filme ko wa aga video yere kon konana abuga ayere fo ko sebe aka wali jugu yere konna ni o yere de kon e kamuru turu Abubakar yere konna mo ko fagala yere kon ka video konnana abislame ya dine kun ne ko sebe fa ba yere ka fo ko dona na taw yere konna kabna na ni nyona wali jugu ni yere kon ke ayla ka fo ko Fransi jamana yere kon konnana ko sege libaro yere kon bisina Fransi autorité mo ko ne ayira ka fo ko ni mam yere kon ni fagale ke o be ga bisiya ka fo ko madu mi yere kon islame yere kon fe ko nga o bena na ko waro yere kon le kada ka bisega ke ni ma yere kon e fagali ke were kon na minti no fene Alex procureur de la République ka korfola ko fagali yere kon ke yere kon na o ye fendo yere kon mi ya jigi ulu kono ka fa ka be se ka ni ma ko fole ale ma fagali ke doro kada ka islame affaire mi yere kon France ka ministre de l'intérieur no e Bruno Rata yere kon ale yere kon ise fane kata misiri yere kon sa France force de l'ordre man yere kon tara secours yere kon ke ni misiri ko fole na kata o man yere kon jugormado France autorité ma yere kon ka korfola koni ma yere kon ni wale jugon ke wujurole no ko sebe kada ka ma yere kon bombe ma femi mo juguba e ko sebe
ko yɛrɛ de kɔni na u b'a laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ maaw ka u hakili to u yɛrɛ la wa faransi polisiw yɛrɛ kɔni bɛ k'a laɲini ka ni makofɔli yɛrɛ kɔni minɛ teliya yɛrɛ kɔni na walasa a kana na se ka ni ɲɔgɔnna walejugu yɛrɛ kɔni kɛ bilen kabini laseli yɛrɛ kɔni kɛra ko ni maa fɛntigi ale Abubakari yɛrɛ kɔni faga élection yɛrɛ kɔni cayara faransi jamana kɔnɔna na o don yɛrɛ kɔni na Emmanuel Macron ni ale faransi jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsira kan a b'a ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin silamɛw ale ni maa min yɛrɛ kɔni fatura u somɔgɔw ma wa Emmanuel Macron ale b'a yira k'a fɔ ko racisme ale ni ka maaw yɛrɛ kɔni juguya a ka diinɛ nɔfɛ ko ɲanijɛ wuli yɛrɛ kɔni cɛ o ko min yɛrɛ kɔni tɛ u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ faransi jamana kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko faransi autorité ma an bɛ wagati min na fɔ ko bi maa min yɛrɛ kɔni ni walejugu in ta ni ka Abubakar ni ale an ka Mali jamana kɔnɔden dɔ ye ka o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ ko polisiw yɛrɛ kɔni bɛ ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ɲini ko u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ k'u teliya k'a ɲini ka d'a kan u jɔrɔlen don ni nin maa ye sabula a bɔlen don maa fɛ min yɛrɛ kɔni ka jugu kosɛbɛ ka d'a kan siranyɛfɛn yɛrɛ kɔni don ni bɛ dan sigi an ka video kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ y'aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jaraw la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma